Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An ka jamana kalanden 12 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ye seereya sɛbɛn sɔrɔ u kɛlen kɔ ka kalan kɛ baganmara ani mɔni ka se k'o dɔnniya kɔni sɔrɔ u bɛna an ka jamana ani AES bɛɛ lajɛlen nafa o sira fɛ an bɛna kuma kan bi Umaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen projet FIER 2 olu kɔni ye musaka sɛfɛwari miliyɔn 600 bɔɲɔgɔnko ka o doni ka di Sikaso sifinnakaw ma waasa u bɛ se ka baaraw layiriwa cogoya min na an bɛna kuma o fana kan bi Umaru kɔnɔ ninnu de ye kunnafoniya bakuru baw ye dɔwɛrɛ bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila Umaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw dansen ko kura Umaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na waasa ka se ka sɛnɛ ani mɔni ani baganmara ka se ka o yiriwa o tɛ taa dɔnniyaw kɔni kɔ o de hukumu kɔnɔna na min ye faso Maliba an ka kalanden 12 bɔɲɔgɔnko olu taara Niger ale faaba la ni o ye Ɲame u ka kalansoba min bɛ yen nɔ ka se ka taa o kɔni kalan kɛ o yɔrɔ la waasa baganmara ani mɔni ka se ka o ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ka o kɔni dɔn kalan kɔfɛ u segira ka na faso Maliba kɔnɔna na u ye seereya sɛbɛn min sɔrɔ ka na o jira an ka jamana minisiri la minisiri min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ baganmara ani mɔni mɔ fɛn min ye ka se ka a daŋɛnɛmaya ka jira k'a fɔ an ka jamana kalanden 12 olu kɔni jolen don don n'a nataw la ka se ka jamana hakaja ka taa se AES jamana bɛɛ lajɛlen ma ka o bɛɛ lajɛlen kɔni nafa ni dɔnniya ye baganmara ani mɔni ani sɛnɛ kɔni sira kana na fɛn min ye ni maa ninnu kɔni cɛla min ye Musa Keita ale de kɛra sodanso ye n'an ko ma ko major de promotion fɛn min ye a kɔni ye dɔnniya ɲɛnɛmaw kɔni sɔrɔ min y'a bila tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ a yira k'a fɔ a lakwara a bɛna se ka an ka jamana kɔni dɛmɛ don n'a nataw la ka se ka sɛnɛ mɔni ani baganmara ka se ka o kɔni yiriwa min ye an ka jamanaw kɔnɔna na waasa ka se ka sifinnakaw dɛmɛ u ka sɔrɔ kɔni kɛ u yɛrɛ ye projet FIER 2 olu kɔni wulila ni ka Sikaso marabolo ale sifinnakaw ka olu kɔni kɔkɔrɔma don musakako la sɛfɛwari miliyɔn 600 bɔɲɔgɔnko o kɔni donna k'a di Sikaso Buguni Kucala o cercle sifinnakaw ma waasa u ka projet 613 u ka se ka o kɔni lawaleya min bɛna kɛ sababuya ye don n'a nataw la u ka se ka baara dɔw kɔni kɛ u yɛrɛ ye u kana dulon maa wɛrɛw kɔni na min bɛna kɛ fiɲɛbɔda ye an ka jamana hakaja an ka marabolo sabanan o sifinnakaw kɔni ma u ka se ka baaraw kɔni sɔrɔ ni ka bɔ barantanya na ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye ka se ka maa wɛrɛw fana dɛmɛ o sira kɔni fɛ nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni taara ka ɲɛsin min ye Sikaso marabolo maaw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw waasa u ka se ka ɲɛtaw kɔni sɔrɔ ni ka jamana dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la. An bɛ taa Gawo ale marabolo la an ka jamana taamadenw kɔkɔrɔmadon jɛkulu n'an ko ma ko OIM u kɔni bɛ wulikajɔ la sanga ni waati ka se ka an ka jamana taamaden minnu ni u seginna ka bɔ tunga na ka se ka olu kɔni dɛmɛ fɛn min o de kɔni hukumu kɔnɔ u kɛlen kɔ ka maa 100 kɔni dɛmɛ olu bɔlen kɔ tunga na juillet kalo la olu tɛmɛnen kɔ fɛn min ye u ye dɛmɛ kura ta ka ɲɛsin maa wɛrɛw mɔ ni o ye maa 70 bɔɲɔgɔnko ye minnu kɔni cɛ la cɛ o ye 56 ye muso o ye 14 ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka bɔ tunga na waasa u kana sigi ten ni ka nimisa u bɔlen kɔ tunga kɔni na fɛn min ye u dɛmɛna u ka se k'u tɛgɛ don ca la min ye jago o n'a ɲɔgɔnna caman waasa u ka se ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye ni ka yan sigi kɔni nɔgɔya u bolo hukumu kɔnɔna na fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛ ko fɔlɔ tɛ nin ye sanga ni waati maa minnu ni olu kɔni b'a la ka bɔ tunga na ka na faso Maliba kɔni kɔnɔ OIM kɛlen don ka don u jigi kɔrɔ ka se ka u dɛmɛ u ka se ka baara dɔw kɔni sigi sen kan min bɛ u laɲinɛ tunga gɛlɛyaw kɔni kɔ ni ka se ka yan sigi baaraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bolo. An bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen nɔ Croix Rouge Malienne maaw olu kɔni ye kalanbulon dayɛlɛ k'a ɲɛsin Kulukoro dugukɔnɔmɔgɔw ma fɛn min ye k'u kalan taabolo la taabolo min o bɛna kɛ sababuya ye don n'a nataw la ni ka nafa ɲɛ Kulukorokaw ye o ye mun ye ni bana kɔni cunna dugu kɔni kan fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan waasa bana in a bɛ se ka da sira la cogoya min na u y'u kalan o bana kɔni kunbɛn cogo ɲuman de la Croix Rouge Malienne maaw u kɔni ye degedegeniw kɔni kɛ u ɲɛnɛ waasa Kulukorokaw
kulukurukaw olu kɔni bɛ se ka faamuya kɔni sɔrɔ tile 3 kɔni kɔnɔna na nin kalan in kɔni taara ka ɲɛsin kulukurukaw mɔ. Bana dɔ kɔni bɛ ni a bɛ wele ko kanjabana o kɛlɛcogo ɲuman ka se ka o kɔni dɔ kulukurukaw kɔni fɛ nɔ waasa donna nataw la u ka se ka labɛn ni bana in kɔni cunna u ka se k'a kɛlɛ ni k'a da sira la. Nin wulikajɔ in kɔni senfɛ kulukurukaw olu ka ɲɛmayaso min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani saniya ani bɛsɛya kɔni mɔ olu maaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni sen donna nin wulikajɔ in na fo ka taa se kulukoro olu ka protection civile maaw ma ni o ye sapeur pompier maaw ye fo ka fara u ka ɲɛmaw kan o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya ka se ka dɔnniyaw kɔni sɔrɔ min bɛna kɛ sababuya donna nataw la ka se ka kanjabana ka o kɛlɛ kulukoro kɔnɔna na. An bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ yɔrɔ min ni o bɛ labɛn ka ɲɛsin sifinnakaw mɔ waasa o bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na o yɔrɔ ninnu o b'a la ka caya Segu ale kɔni labitanisow la fɛn min ye waasa sifinnakaw olu kɔni bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ a yɔrɔw la cogoya min na nin wulikajɔ belebeleba in a musaka kɔni bɔra coopération alimani maaw kɔni kun ka ɲɛsin an ka jamana sifinnakaw mɔ u bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogoya min na nin wulikajɔ ninnu nin kɔni b'a la ka boloda fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin musolakaw ani bogotigininw kɔni mɔ waasa sigida furakɛli ɲuman u ka se ka o kɔni sɔrɔ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o o daminɛ Sahel jamana kɔni na a yera k'a fɔ ko Sahel jamana kɔni kana na ko gɛlɛya ani tɔɔrɔ o de b'a la k'a ta k'a ɲɛsin buna adamadenw ma k'a sababuya kɛ kɛlɛ ani maa caman kɔni b'a la k'a bɔ u sigiyɔrɔw la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw nin bɛɛ lajɛlen de b'a la ka maaninfinw kɔni degun o ni ale ka jateminɛw la min ye maa 24,000 na kunkanfɛn ko olu de kɔni mago bɛ dɛmɛ la ni k'u tanga min ye cɛncɛnkana jamanaw kɔni na san 2026 kɔni kɔnɔna na o jamanaw la min ye Burkina Faso, Mali, Niger, Chadi ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa se Cameroun ani Nigeria ma. An bɛ taa Afghanistan ale kibaruyaw la a yera k'a fɔ musaka dɔgɔyali o kɛlen don sababuya ye ni ka baloko dɛsɛ ka o ta ka denmisɛnninakaw kɔni sɛgɛrɛ Afghanistan ale jamana kɔni kɔnɔna na PAM ale kɔni ye lasɔmili kɛ ka jira k'a fɔ fɛn min ye u ka jamana ale kɔni kɛnɛyaso caman bɛ yen minnu datugura ani minnu kɔni ka furaw dɔgɔyala o kɛlen don sababuya ye ni ka degun kɔni lase u ma kosɛbɛ. An bɛ taa République démocratique du Congo ale jamana kɔni kɔnɔna na min ye ko Ebola bana ale kɔni b'a la ka cari ka kɛ ni u ka jamana kɔni basigilen tɛ ka sababuya kɛ kɛlɛ ani basigibaliya kɔni ye o bɛɛ n'a ta fɛn min ye ko bana in a b'a la ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ musakantanya o bɛ u ka jamana kɔni kan ka sababuya kɛ fɛn min ye jamana in ale kɔni basigilen tɛ maa caman bɛ minnu kɔni bɛ kɛnɛyako dɛsɛ ani dumunitanya ani ka caman kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw ye. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ani yiriwa radio so Asida FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.